Filɛbaga an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka barikada k'a fɔ ka dan sa ka kunnafoni kɛnɛ kan min tali kɛ bɛn ni kiliyan kuma wɛrɛw kan minnu bɛ kɛ Mali kɔnɔ farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ Actupɛ n'i y'a ta ko 38 ye bakurubaw de filɛ nin ye Mali kɔnɔ walasa hali bi ka se ka kɔrɔgɛlɛ wale ni bingani wale gɛsɛgɛ wale ka se k'o kɛlɛ FNPC sigikɛrɛnlen dɔw kɛ fɛn minnu kɛlen ko kɛnɛ kan an bɛna an da s'o ma bi donc wari kɔnɔna na hali bi Mali la Sikasokaw fɛ yen nɔ allo FNPC o wulikajɔ minnu bɛ kɛ walasa ka se ka kunbɛn kɛ kunnafoni jatigitanw olu siratigɛw la fɛn minnu kɛlen ko la an bɛna lagɛlɛ k'o fana na an bɛ taa Tchadikaw fɛ yen nɔ olu ye kulu kura dɔ sigi sen kan min ye diinɛ ɲɛmaaw dama ye bɛn ani kelenya ko la Tchad jamana bɛɛ lajɛlen la fɛn minnu kɛlen ko fana na an bɛna ɲɛfɔli ko la o de ye bakurubaw ye a kana taa yɔrɔ la walalo bɛna k'aw ye sɔnni. I n'a fɔ an y'a fɔ na cogo min na min ye Mali kɔnɔna na wulikajɔ dɔ kɔni kɛla sigikɛrɛnlen ye min kɛla juin kalo tile 29 ka taa a bila a tile 30 la secrétaire permanent de la politique nationale de prévention et de lutte contre l'extrémisme violent et terrorisme o ye kulukɛrɛnlen an ka jamana ka kulu min bi gatigɛ wɛrɛ ni karɔgɛlɛya wale kɛlɛ min ye a ko kɛnɛ kan FNPC ale maa ɲɛma kun bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ coordinateur national la ni o ye Abdou Kola Bokoum ye ale kɔni ye u ka barodakun dɔ ɲɛnamaya barodakun kun bɛ boli bɛɛ kelen-kelenna ka jɔyɔrɔ kan janko an bɛ don min na i n'a fɔ bi walasa ka se ka jamana wulikajɔ kɛ fɛn min bɛ kɛ sabati fɛn ye janko maa minnu bolo bi a baaraw la o kɛnɛ kan hakilila falen-falenw kɔni kɛla a ye tɔmi kɛrɛnkɛrɛnlen da fɛn mun kan o de ye bɛɛ lajɛlen k'i sen don a la ka daminɛ denmisɛnnin sifinw na ka taa bila ɲɛnatigɛw la minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu ye jamana yɛrɛ u ka cidenw ye n'olu bɛ tali kɛ baarayɔrɔ olu ɲɛmaaw kan minnu bɛ yen k'a fɔ olu ye marabagaw ye ani ka taa se sigidalamaw ani jɛnɛjɛkulu minnu bɛ yen n'o ye jamanaden ŋanamasamalenw ka tɔnw ye n'an k'a ma ko société civile ani ka taa se min kɔni ye bɛɛ lajɛlen ka se ka i fanga fara ɲɔgɔn kan k'i hakilila fara ɲɔgɔn kan fɛɛrɛ dabali minnu bɛ yen nɔ min kɔni ye fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka nin ko dalakuru kɛlɛ kana kɛ mankan kana kɛ woyo kana kɛ karɔgɛlɛya wale u ka se ka dabila maaw ka se ka kunu u yɛrɛ ye u ka don o don baarakɛtaw la kuma kɛla nin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan sigi kɔnɔna na a kɛla sababu fana ye ka tɔmi kɛrɛnkɛrɛnlen da fɛɛrɛ ni dabaliw kan jango diɲɛ kununko anw ka jamanaw kɔnɔ an kun bɛ baara kɛ ni fɛɛrɛ ni dabali minnu ye an ka sigidala ɲɛmaaw olu ka wulikajɔw ani u ka fasokanu kun bɛ se kundama min na denmisɛnnin sifinw olu jɔyɔrɔ ka bon a ko siratigɛw la kosɛbɛ sabula olu bɛ se ka kɛ maa ye maa minnu bɛ bɛn ni kelenya kolokolo sigi ka se ka ja ani ɲɔgɔn cɛ kuma kɛla nin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan FNPC kɔni ye nin sigi kɛ kɛrɛnkɛrɛnlen ye min senfɛ a ye a ka timinandiya a n'a ka cɛsiri ani a ka kan di kurakuraya tuguni bɛn ni kelenya ko la kɛlɛw olu ka kunbɛn k'a sɔrɔ u ma wuli fɔlɔ minnu bɛ yen k'a fɔ ni wulikajɔ bɛ kɛ u fanfɛlaw fana fɛ o de ye bɛn kuntagalajan ye walasa u ka se ka sabati Mali den kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye kuma kɛla nin fana kan baaraw bɛ kuncɛ waati min na. Bakuruba filanan bɛ taa n'an ye Sikasokaw fɛ yen nɔ FNPC ye kunbɛn kɛrɛnkɛrɛnlen sigi sen kan nin y'a tako filanan ye u y'u tɛgɛ di jɛkulu ma o de ye Search for Common Ground u ka wulikajɔw senfɛ allo FNPC o kɔni kuma fɔla ka se ka kuma di sigidaladenw ma ka kuma lasegi fɛn min ye baara in bɛ bila minɛ min kɔnɔ o de ye projet kɛrɛnkɛrɛnlen min an ka ma ko mara ni kunnafoni an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka faso jɔ denmisɛnnin sifinw ani musolakaw diinɛ ɲɛmaaw ani laadatigiw olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kan hakilila falen-falenw ale ni ɲɔgɔn bilasira kɛnɛ kun don janko min ye kunnafoni jatigitan ye ani kuma minnu bɛ kuma ni turumaw ye n'a bɛ kɛ sababu ye ka maaw kɔ don ɲɔgɔn na o kumaw an ka se ka an janto olu la cogo min na a kɛla hakilila falen-falen kɔni kɛnɛ ye min kɛnɛ kan maa caman kun bɛ yen nɔ ni u ye u ka fɛlaw fɔ a ko siratigɛw la fɛɛrɛ wɛrɛ minnu fana bɛ yen nɔ n'u bɛ FNPC bolo janko allo FNPC o min ye nɛgɛjuru sira ye min bɛ labila maaw ye n'i ye ko ye ko min bɛ yen nɔ k'a fɔ n'o kɔni ye dansago ko ye walima o ye karɔgɛlɛya ko ye walasa ka se ka o kunnafoni di walima ka ɲininkali kɛ a ko siratigɛw kan min bɛ kɛ sutura kɔnɔna na a bɛ kɛ bonya ni karama kɔnɔ o fana ye o nɛgɛjuru sira di min bɛ yen nɔ ni o ye 200 plus 223 82 12 03 83
min ŋɔni n'i y'o o kungo ka ban ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu fana bɛ i jaabi i lako ye mun ye walasa u bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛdɔn an b'a ladɔnniya k'a fɔ o baarabolo min filɛ nin n'an da bɔla ka don a kuma na o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni bi musaka bɛ bɔ fajala jɛrɛ tɔnba ni o ye Union Européenne ye minnu bɛ yen k'a fɔ olu ka jɔw bɛ sen an bɛ don min na fɔ bi a kɛ kun de ye walasa bɛn ni kelenya ka se ka sabati an ka jamanaw kɔnɔ maaw ka se ka ɲɛnamaya kɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ka sɔrɔ maa ma dankari kɛ maa la ani bɛn ni kelenya u ka se ka kɛ an ka sigidaw sinsinbere cogo min na. Bakuruba sabanan bɛ taa n'an ye jamana kɔ kan Cadikaw olu ka jamana kɔnɔ Jamena o y'u ka jamana faaba ye wulikajɔ dɔw fana kɔni kɛlɛ nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la min ye diinɛmaw olu ni ɲɔgɔn cɛ walasa min kɔni ye sigi kɛrɛnkɛrɛnlen ka se ka kɛ sababu ye maa minnu tɛ diinɛ kelen na olu ka se ka hakili jagabɔ kɛ janko fɛɛrɛ ni dabaliw la ka se ka kuluba sigi kulu min bɛ bɛn ani kelenya kolokolo u ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka sigi kɛ damu ye kuma in kɛnɛ kan min ye Conseil national des affaires islamiques du Tchad min jɛkuluba ye min bɛ silamɛw tɔgɔ la ale ni conférence épiscopale du Tchad olu kɔni ye u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min ye jɛkulu sabanan ye o ye église et mission évangélique au Tchad olu jɛkulu saba de y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa min kɔni ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen ye hakilila ka se ka bɔ ka bin min kɔni ye jamana mara kɛbaaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye fɛn min nafa ka bon kosɛbɛ u y'a jira k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye ka sigi kɛ damu ye sabula kumaɲɔgɔnya bɛ don sijaladenw ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni ye balawu ye walima u n'a ɲɔgɔnko a bɛ olu dafa min kɔni ye kumaɲɔgɔnyaw ye u fana bɛ kɛ sababu ye ka don diinɛmaw olu ni ɲɔgɔn cɛ min ye hakililaw ye a jala k'a fɔ minnu b'a ko ɲɛma ko u kɔni kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka sen don walima u ka magan jamana yɛrɛ ka kolosuma kama k'o kɔni ye fɛn min maa ti ɲɔgɔn sɔsɔ a la bilen an ka jɛ ka kɛ kelen ye ka fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ cɛ kelen denw ka se ka hakililaw kɛ kelen ye jamana yɛrɛ ka basigi ni ɲɛtaa kuntagalajan na k'a bɛ bila o fana minɛn de kɔnɔna na an bɛ don min na i n'a fɔ bi walasa kana ka se ka sabati Tchad jamana kan o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kulu kɔni ka baara bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka bɛn fɛn min ma o de ye fɛn o fɛn bɛ yen k'a fɔ k'o ye bɛn ni kelenya kuntagalajan ye o bɛ se ka sabati cogo min na Tchad jamana kan u ka baara dɔ fana bɛ bɛn o ma o de kama kɛnɛ bɛ kuncɛ waati min na minnu b'a ko kɛnɛ kan o caman y'a jira k'a fɔ kɔnɛ in kɔni a tɛ kɛ ka tɛmɛ nin kan sabula a bɛ bɛn ni kelenya de kolokolo Tchad jamana kan o de fana bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka barikada n'ala ma basi kɛ aw ni anw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sigida wɛrɛ kɛnɛ kan ni teleso kelen in kan ni o ye Web TV de la paix ye min sigi kun ye bɛn ni kelenya sabatilen ye Mali kɔnɔ farafinna ni diɲɛ fan wɛrɛw fana fɛ a k'an bɛɛ sigida wɛrɛ a ka to kan